muso k'i bi yɛrɛ kalama i cɛ ka fini ɲuman i kan ka wusu de olu yɛrɛ de ka fini kan ka wusu kosɛbɛ awɔ ko muso ko n'i y'a ye k'a n'a cɛ bila la ɲɔgɔn na ko dugu jɛra ko kɛlɛ ma ban k'i k'a tigi ɲininka ko muso dafalen tɛ pendeli nafa de y'o ye muso dagabana i mana ala yɛrɛ ye pendeli bonya sariya yɛrɛ la ni muso yɛrɛ n'i dafalen don pendeli dagabana b'i bolo i ni cɛ kɛlɛla i ye pendeli siri k'i da dugu jɛra o kɛlɛ ma bɔ cɛ ma kun min fɛ i ka pendeli ma nafa ɲa Mali kunnafoni lajɛbaaw Mali kɔnɔ ale ni Mali kɔ kan an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen aw minnu sigilen don k'an lamɛn nin wagati in na an wulila bi kana se an ka belebele ma ne t'a tɔgɔ fɔ dɛ n b'o kɛ Rosito tɔgɔ la n b'a to a yɛrɛ b'a tɔgɔ n'a jamu ko fɔ aw ɲɛna an bɛna baro kɛ min kan n'Ala sɔnna ma an bɛna b'o kalama hakili la décoration ni fɛnw kan aw yɛrɛ dɔɔnin t'a la mais n'Ala sɔnna ma wagati ni fitinin kɔnɔna na n bɛna n da don baro thème na ko fɔ aw ɲɛna bɛ kuma di an ka maa wololen ma a k'a tɔgɔ n'a jamu a ko fɔ aw ɲɛna tɔgɔ di jamu Assalamualaikum warahmatullahi ne tɔgɔ madame Kamisɔgɔ Sɔgɔna Ɲagate ni bɛɛ lajɛlen bɛ wele ko Kumbati Boutique Kumbati Job plus l'inspiration des femmes ale promotrice de don Amdalaye AC 2000 kɔnɔ association musow ka taa ɲɛ o présidente de don awɔ ayiwa ne ma o de fɔ aw ɲɛna ko binkani belebele de bɛ ɲɔgɔn na bi donc an tɛna kuma an tɛna janya an ka bita yɛrɛ bɛ min kan o ye musoya labɛnw ye n'i ko musoya labɛn i ko wusulan n'o ye sumaduman ye n'i ko musoya labɛn i ko bayaw o n'an ka fini jukɔrɔ finiw an damina don nin bɛɛ lajɛlen na ka dɔɔnin fɔ a kan ko don o don kulo ale bɛ taa kalanso la ne b'a dɔn an bɛna kuma fɛn fɛn fɔ kuma kuraw tɛ dɛ nka kuma bɛɛ ka segin kuma fɛnɛ kan n'Ala sɔnna ma o b'a to fɛnɛ ni maaw hakili bɛ lajigi et puis maaw hakili bɛ lakurakuraya kuma bɛɛ an ka bi baro yɛrɛ bɛ jumɛn kan sa musoya labɛnw kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni ye n da to a saba la n'a fɔlɔ ye wusulan mana bɛ yen nɔ an ka pintolu n'o ye an ka fini jukɔrɔ finiw ye n bɛ hakɛto ɲini kɛ maaw fɛ ale ni baya an bɛna an da don nin baabu sabali la ka dɔɔnin fɔ an ɲɛna aw kan o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ a ka di aw minnu ye ka suma duman sɔrɔ aw yɛrɛ b'o dɔn suma duman ko la an ba tɛ maa dogolen o ko la bi wusulan sugu jumɛn ni sugu jumɛnw de bɛ yen nɔ ani wusulan yɛrɛ a nafa ye mun de ye muso yɛrɛ ka labɛn kɔnɔna na ne ye ɲininka o la o diyara n ye yanni an ka kuma wusulan sugu jumɛn bɛ yen fɔlɔ an bɛ kuma wusulan nafa kan sabula o de nafa bɛ se furumuso bɛɛ lajɛlen ma ni ne kuma tɛ ɲininka ko wusulan yɛrɛ nafa ye jumɛn ye ne b'a fɔ ko wusulan ye furu sinsinlan don furu gundɔ don muso o muso k'i bɛ yɛrɛ kalama ka ban ka lawale ka ban baw tile la an mɔmusow tile la muso tɛ taa cɛla la ni wusulan tɛ bila kun hali n'a kɛra geni jalan de o tun b'o bila kɔɲɔmuso kun bon bi fɛn yɛrɛ ɲɛ b'a la fɛnw valoriser la fɛnw développer parfum ɲumanw bɛ sɔrɔ varaki dumanw bɛ sɔrɔ an bɛ se ka wusulan bamayɛlɛma ka k'a qualité sugu bɛɛ ye mun de bɛ muso bali k'o bila i kunna donc wusulan ye furu sinsinlan de ye o y'i ka question fɔlɔ ye question filanan anw fɛ ba Maliba la yan jamana caman bɛ ɲɛbɔ Mali musow de fɛ sisan ka d'a kan wusulan ko gundo yɛrɛ yɛrɛ de bɛ Maliba kɔnɔna na wusulan dumanw b'an bolo an bɛ se k'a bamayɛlɛma an sago la an b'a daminɛ geniw na an ka geni kelen kelen an ka Mali geni ka ye geni ni Segu geni fara ɲɔgɔn kan a bɛ se ka bamayɛlɛma ka kɛ fɛn caman ye an b'a yira an ka kɛ geni yiranenw ye an b'a daji k'a toli ka kɛ geni suma dumanba ye an bɛ ka na don ale wagati la ni samiya donna funteni kasaw bɛ wuli ni san nana tapiw kumu kasaw bɛ bɔ mɔgɔ caman fɛ yen fauteuils kasa denbatigiw fɛ pour que k'i kisi o ma geni de bɛ mɔgɔ kisi o ma a bɛ dumuni kasa tigɛ n'i y'ale kisɛ kelen kɛ tasuma la so kɔnɔna na i bɛ lafiya i tɛ gɔlɔngɔlɔ kasa mɛ i tɛ fosi mɛn donc an ka geni bɛ se ka bamayɛlɛma a laminɛn bɛ yen a saladiniw bɛ yen a yiranenw bɛ yen fo ka taa se an ka jɛgɛlaniw ma jɛgɛlani kɔni mɔgɔ t'o nafa yɛrɛ fɔ bɛɛ ye ale de bɛ kɛ ka finiw wusu ale bɛ wusu an ka sanburu kɔnɔ a couleur bɛ se ka yɛlɛma ka kɛ rouge ye komi yɛrɛ ɲɛ b'a la a bɛ se ka kɛ bleu ye kuma tɛ yɛrɛ b'a kɛ bleu ye a bɛ se ka kɛ vert ye a jaune bɛ yen nɔ min kan ka don chambre kɔnɔ o b'a d'a ma min bɛ don salon kɔnɔ o b'a d'a ma min bɛ fini wusu o b'a d'a ma donc wusulan ko la a nafa tɛ se ka bɔ a tɛ se ka walawala émission kelen yɛrɛ kɔnɔ awɔ mais wusulan yɛrɛ a bɛ wusu wagati jumɛn n'i bɛ fɛ ka wusulan wusu a bɛ wusu wagati jumɛn ani muso n'i bɛ fɛ k'i wusu i ka fini wusu
wusulan jumɛn de bɛ kɛ k'o kɛ? Bon ni ko ɲininka o la o diyara n ye ko wusulan kan ka wusu wagati jumɛn na furumuso ɲuman wusulan kan ka wusu heure bɛɛ mais kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɔgɔmada fɛ n'i wulila muso ɲuman i ka fenêtre dayɛlɛ fiɲɛ ka don ni fiɲɛ donna i ka baara kan ka kɛ fɛn fɔlɔ min o ye wusulan don de awɔ sisan yɛrɛ fɛnw valoriser n y'a f'i ɲɛna cogo min na wusulan bɛ électrique bɛ yen nɔ a charbon bɛ yen nɔ i tɛ segin tasuma ɲini na hali n'i cɛ taara misiri la i bɛ se ka charbon kelen mɛnɛ dɔrɔn yan'a ka bɔ misiri la ka wusulan don kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɔgɔmada fɛ wusulan don o kan ka kɛ furumuso bɛɛ ka taabolo ɲuman ye n'aw bɔra yen nɔ komi sisan an bɛ baarako tile la mɔgɔ caman bɛ tile sokɔnɔna de la n'i bɛ bɔ n'i ka yɔrɔ fura ka josi ka a ban i bɛ geni don geni de bɛ mɛn sokɔnɔna na kosɛbɛ kosɛbɛ ka tɛmɛ an ka wusulan tɔ ninnu bɛɛ kan donc n'i ye geni don n'i taara baarayɔrɔ la n'i nana wula fɛ n'i kɔ k'i labɛn i bɛ sɔrɔ k'i ka wusulan hɔrɔn wusu salon kɔnɔ wusulan duman yɛrɛ min bɛ taa fɔ kare kɔnɔ f'a ka dɔn ko muso kɔrɔbinɛ dɔ de bɛ salon kɔnɔna na i b'i ka wusulan hɔrɔn wusu i b'i ka wusulan fayida wusu i ka fayidaya tɔ bɛ dafa i ka denmisɛnninw bɛ content sotigi yɛrɛ bɛ content o b'a sɔrɔ a bɛ baro la o heure na salon kɔnɔ o sumaw ka di n'an donna chambre kɔnɔna na wusulan min suma ka magan min tɛ cɛw kunkolo dimi min man girin kosɛbɛ olu de kan ka don wagati la i n'a fɔ wusulan cigarette n'a ɲɔgɔnnaw olu de kan ka don da wagati la ale fitinin dɔrɔn si tɛ caya a suma bɛ kɔlɔkɔlɔ muso ɲuman kan ka si wusulan suma de kɔrɔ muso ɲuman cɛ n'a tɛmɛna yɔrɔ dɔ la kan ka dɔn de k'a fɔ ko nin ye wusulan dɔnnabana dɔ cɛ ye quoi donc cɛw bɛ bɔ ɲɔgɔn na ni muso ɲumanya ye nin yɔrɔ in de la n'i banba wusulan kan hali cɛ bɛ bonya kɛnɛmala la wa musomaninw tɛ tugu cɛ kɔ cogo dɔ la sabula o bɛ siran N'i y'a faamuya hali cɛw ka fini bɛ wusulan na mais n'i bɛ fɛ k'i ka fini wusulan na i bɛ wusulan jumɛn de kɛ k'a wusu ani fini yɛrɛ a bɛ wusu a la cogo min na surtout parce que dɔw b'a fɔ n ye n ka fini wusu a finna sisi y'a kɛ tan tɔ ou bien wusulan y'a ɲɛ tiɲɛ donc a bɛ wusu cogo di de bon n'i ko fini i ye ɲininkali dɔ kɛ fɔlɔ ko yalima ko cɛw ka fini kan ka wusu cɛw ka fini kan ka wusu dɛ cɛ furulen ka fini ni cɛ furulen tɛmɛna ni cɛ ganan tɛmɛna o suma kan ka bɔ ɲɔgɔn na ni wusulan de muso o muso k'i bɛ yɛrɛ kalama i cɛ ka fini ɲuman i kan ka wusu de olu yɛrɛ de ka fini kan ka wusu kosɛbɛ awɔ sisan n'i ye ɲininka ko fini kan ka wusu wusulan jumɛn na fini bɛ se ka wusu wusulan bɛɛ la an bɛ wusulan fɛn fɛn dilan fini bɛ se ka wusu hali geni jalan na a suma bɛ diya wusu cogo de bɛ fini na mais sisan an ye ko yɛlɛma i komi n y'a fɔ cogo min na an bɛ fini wusulan spécial dilan a kama ale bɛ dilan ale ye jalani de jalani premier jalani de don ale suma bɛ kolokolo fini na kosɛbɛ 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 donc an b'ale dilan an y'ale kɛ fini wusulan spécial ale bɛ fini dɔrɔn de wusu voilà sinon fini bɛ se ka wusu wusulan bɛɛ la mais n'i y'a kɛ nin fana la spécialement danfara dɔ bɛ don ani suma tɔw ni ɲɔgɔn cɛ voilà Baya ale ni pentolu olu yɛrɛ jɔyɔrɔ ye jumɛn ye muso ka masiri la kɛrɛnkɛrɛnnenya la muso furulen bon n'i y'a ɲininka o la o diyara n ye an b'a fɔ olu ma ko muso masiri a bɛ fɔ de ko muso masiri penteli b'o la ko cɛlakɔnɔ b'o la olu bɛɛ ye muso masiri de n'i y'a mɛn muso furulen masiri de b'i ni kɛnɛmamusow bɔ ɲɔgɔn na muso kɔni en tant que i furula wusulan bɛ bila i kun cogo min na penteli dagabana fana bɛ bila i kun ne bɔra ka video dɔ kɛ hali semaine tɛmɛnen ne ko muso penteli siribali ye fali ye hali n'a sɔrɔ sisan an caman bɛ tubabuya jogo ni fɛnw bɛ yen u b'a fɔ cɛw tɛ penteli fɛ u bɛ nigeti de fɛ u bɛ nin de fɛ u bɛ nin de fɛ penteli y'an ka laada kɔrɔ de penteli ye furu suturalan de hali n'a kɛra penteli ɲɛnaman 2 de o ka ɲi muso ka sokɔnɔfiniw na de i kana bɛɛ kɛ nigeti i kana bɛɛ kɛ kɔlan i kana bɛɛ kɛ silipu ye fo hali n'a kɛra penteli surtout kuma tigi de bɛ penteliw valoriser cogo min na ne bɛ penteliw civiliser de ne bɛ création k'a la kuma bɛɛ ka modèle dagabanaw bɔ a kun tɛ dɔwɛrɛ ye musow kana ɲina penteli kɔ kana kɛ laada kɔrɔ fɛn ye a kan ka bila de kɔɲɔmuso kun donc o kama ne bɛ na n'a modèle sugu bɛɛ ye an b'a modèle bɛɛ dilan pour que an kana ɲina fɔlɔ kɔ laadala fɛn de don muso a ka de hali n'a kɛra 2 de penteli de ka ɲi bɛɛ bolo kɔrɔ penteli bɛ furu sinsin de furu sinsinlan de don a bɛ bɛn sabati cɛ ni muso ni ɲɔgɔn cɛ a nafa dɔ de ye ka cɛ ni muso k'aw tin dɔ ɲɔgɔn na fɔlɔ a tun bɛ fɔ ko ni cɛ bilala ɲɔgɔn na ko muso ko n'i y'a ye k'a n'a cɛ bilala ɲɔgɔn na ko dugu jɛra ko kɛlɛ ma ban k'i k'a tigi ɲininka ko muso dafalen tɛ penteli nafa dɔ y'o ye muso dagabana i mana ala yɛrɛ ye penteli bonya sariya yɛrɛ la ni muso yɛrɛ n'i dafalen don penteli dagabana b'i bolo i ni cɛ kɛlɛla i ye penteli siri k'i da dugu jɛra o kɛlɛ ma bɔ cɛ ma kun min fɛ i ka penteli ma nafa ɲa voilà nafa y'o de walawala dɔw bɛ olu tɛ se ka di quoi parce que penteli ye gundo fɛn de a bɛɛ tɛ se ka bila réseau kan a bɛɛ ma ɲi public ma voilà ni mɔgɔ min b'a to o kɔ i bɛ passer kunba t'i yɛrɛ fɛ an b'a tɔ ɲɛfɔ mais a bɛɛ tɛ se ka fɔ direct la réseau sanfɛ quoi awɔ parfum ji bɛ wusulan ji bɛ ninnu ye wusulan jiw de n'an b'u dilan an bɛ wusulan de dɔ k'a la
n'i y'a fiyɛ a bɛ komi i ye wusulan de don parce que souvent tasuma tɛ sɔrɔ charbon kow la dɔw yɛrɛ courage tɛ dɔw la mɔgɔ bɛ se ka cu i kan walima ni funteni bɔra wagati min na tuma dɔ la ka tasuma don a man di mɔgɔw ye mɔgɔ cu n'i kan o mɔgɔ ma cu i kan o i bɛ nin fitinin fiyɛ i ka fauteuil yiridon tapis kungorodonna dara bɛɛ b'a dɔn kumati bɛ fɛn fɛn dilan an b'a sɛgɛsɛgɛ fɔlɔ k'a dilan sabula n'i ye parfum giliman n'i y'ale kɛ kungorodonna ka cɛ kunkolo bɛ se ka dimi o le ka nisɔndiya dayɔrɔ ye nisɔndiya yɔrɔ de donc an bɛ parfum ninnu diya de k'a suma magaya k'a suma magaya donc i b'o fiyɛ i ka kungorodonna kan i b'a fiyɛ i ka dara kan i bɛ sunɔgɔ tranquillement muso min b'o kɛ ani muso min t'o kɛ est ce que aw ye kelen ye a tɛ se ka kɛ kelen ye o muso dɔw bɛ yen nɔ u cɛ une heure de bɛ wuli u bɛ taa gɛrɛn na u tɛ segin joona o mais cɛ bɛ wuli a bɛ sunɔgɔ lafiya la ani suma duman bɛ wuli n'o taara u bɛ se ka appel jɔli kɛ tile kɔnɔ a bɛ segin joona fana o kɔnɔ ninnu de don wusulanji ninnu a couleur caman bɛ yen nɔ a dabɔlen don o kow de kama voilà. O diyara n ye Mali kunnafoni lajɛbagaw an ka bi jɛmu kan b'a dɔn a ka d'aw caman ye halisa an ka dɔ fara wagati kan nka an ka wagati fɔlen sera an bɛna dakuruɲɛ laban de ye an ka mɔgɔ welelen ma a k'a ka dakuruɲɛ laban ale ni foli ka laban min b'a fɛ a k'o fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna. Bon dakuruɲɛ laban n bɛ e yɛrɛ fɔ i ni ka cameraman ka Mali musow bɛɛ fɔ ka diɲɛ musow bɛɛ fɔ ka fɔ musow ye an k'an cɛsiri mɔgɔ si kana fɔ ko n tɛ milieu sugu dɔ kɔnɔ walima n ye fantan ye k'i yɛrɛ to kɔfɛ an bɛ bi in na hali ni 200 b'i bolo gere l'aspiration de femme n'a ɲɔgɔnnaw fɛ i ka t'i ka baro fɛ i ka t'i kungo fɔ i bɛ bɔ fili la i ka taa pendeli dagabana ɲini ka kɔnɔ cɛ ɲumanw ɲini ka wusulan dumanw ɲini ka bila i ka so kɔnɔ kana fɔ ko ne ye fantan de walima ne tɛ milieu la sugu dɔ kɔnɔ ni ne ye muso ye k'o fɔ dɔrɔn ne bɛ décourager donc n bɛ kumakan laban min fɔ n denw ɲɛna ani n dɔgɔninw kɔrɔbalenw tɛ dɛ ne denw ni ne dɔgɔninw ne dugumalamɔgɔw a y'a cɛsiri an ka courage ta musoya kan ka valoriser de musoya ye bonya de ani majigi ani sabali ani suma duman ani k'i janto i yɛrɛ la i ka so kɔnɔna na k'i suma diya ka saniya k'i hakili to i denw na ala ka courage di ne denw ni ne dɔgɔninw ma o ye ne kuma tɛ ka kuma ka laban ye n'an donna mɔgɔ min gasi la o ka yafa n ma n ye denmisɛnnin ye kuma ma nɔgɔ salamu aleykum. O kuma musolakaw aw yɛrɛ ye nin mɛn ko musoya tɛ taa cɛsiri kɔ donc aw ye conseil ninnu ta aw k'o minɛ ba la n'ala sɔnna a ma a b'aw nafa ni ne kuma n bolo bi k'a lase aw ma aw kan bɛn wɛrɛ an ka jɛmukan wɛrɛ kɛnɛ kan ala k'o yira n na.